Ambalma laminkelaw filɛlikɛlaw Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ aw fo ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. K'a ladɔnniya k'a fɔ nin y'an selen an ka kɛnɛya bulon kɛnɛ kan, kɛnɛya bulon min ni an ni farafin furakɛlaw an bɛ jɛ ka masala kɛ o kɛnɛ kan. Bi an ni maa min bɛna jɛ ka masala o y'an karamɔgɔ Salifu Danbele. An bɛna ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na, o kɔfɛ a bɛ bɔ Mali marabolo min na a na ɲɛfɔli kɛ o ye. An bɛ sɔrɔ ka don a ka furaw la inshallah. Anta y'a fɔ cogo min na, ne tɔgɔ ye Salifu Danbele ka bɔ San. N bɛ bɔ San commune min na o ye Jakuruna ye. N'a ye an ka baara bɛɛ an bɛ fura baaraw de kɛ, min ye tension furaw an b'o bɔ, ani jabɛti an b'o furaw fana bɔ. An nana n'o de ye ka na ɲɛfɔ groupe kanta lamɛnbagaw ye na, mɔgɔ o mɔgɔ ni nin bana degulen dɔ b'e la, a kɛla jabɛti ye o, i bɛ se ka na i bɛ kunnafoni lase, a kɛla tension ye o, i bɛ kunnafoni lase. Ni i ye kunnafoni lase an ma, an bɛ se ka fɛɛrɛ ɲini, ani dɔw fana bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ lamɛnbagaw ka hakɛ dɔ, i n'a fɔ kafoɲɔgɔnya bana dɔw bɛ yen nɔ, i n'a fɔ dɔw b'a fɔ ko dolonkɔrɔninya bana, cɛ minnu ka teli dilan na, voilà, cɛ minnu ka teli dilan na, o bana fura o jɔli ɲɛnama fana b'an bolo, n'o degun bɛ mɔgɔ minnu na, an bɛ mɔgɔ dɔw ta o fana na, komi an kɛn bɛ ka tilali kɛ cogo min na, i n'a fɔ jabɛti tɔ mɔgɔ 10 an b'o ta an bɛ olu ka fura d'o ma fu. Alhamdulillah. Donc minnu ɲɛ banna nin waati nin na walima n'u tulo banna k'a fɔ ko jabɛti kɛra e sigiɲɔgɔn ye, e ka se Salifu ma yan kɛrɛnkɛrɛnnenya filɛ ni radio ɲɛta yɛrɛ duguma yan, n'i nana i bɛna a sɔrɔ yan. Jabɛti fura ma 10 bɔɲɔnko a bɛna d'olu ma Ala yɛrɛ jate kama ka sanga an filɛ sunkaloba min na. O kɔfɛ bana wɛrɛ bɛ maa min na ka fara ni ma 10 kɔni dafara, o kɔfɛ fura tɔ kɔni o bɛ feere. Donc o b'a jira k'a fɔ minnu mago b'a la teliya la u k'u teliya o ka se yan. Nɛgɛjuru sira bɛ sɔrɔ. Ne ka numéro est 70 82 75 14. Bamanankan na 72 82 75 14. Ni Ala sɔnna ma. An balimaw hakilila bɛɛ lajɛlen ye faamuli kɛ, an y'a fɔ cogo min na Salifu Danbele farafin furakɛla don ka bɛn fo Sankaw fɛ. Nin waati in na a b'an fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya radio ɲɛta yɛrɛ dugumana na. A y'a fɔ cogo min na tension tɔ ma 10 hakilila ko ten, olu ta a bɛ d'u ma fi sabilillahi u ka t'u yɛrɛ furakɛ. O kɔfɛ bana fɛn fɛn fɔra nin ye a bɛɛ lajɛlen fura o bi yan, walima ni bana bɛ la i ma min yɛrɛ faamu wuli ka se yan n'i ye ɲɛfɔli k'a ye a bɛna ayiwa a faamu ni Ala sɔnna ma. Welekan laban bolo ka ɲɛsin banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw ma. Welekan laban min bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ video ni sɔrɔ sababu ye i ka se ka partager k'a lase i ka mɔgɔw ma, bɛɛ ka se ka kunnafoni sɔrɔ. N kɔni bɛ sɔrɔ yan su ni tile, o kunnafoni de bɛ yen. Ni Ala sɔnna ma. Salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. An balimaw an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini a fɛ diɲɛ a k'a cari kosɛbɛ n'o de k'a partager yaasa banabaatɔ somɔgɔw an bɛ se ka lafiya cogo min na farikolo banaw na. Salifu Danbele nin sunkaloba in na a b'an bɛɛ lajɛlen ka bila la yan ni Ala ka diɲɛ ye. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.